ye ɲininkali min tɛngun na carême catholique a bi kɛ danaya de kun kɔrɔ fɔlɔ. Danama ni Ala yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, i bi se k'i ka danaya ko sinsin. N'i y'a lajɛ carême catholique a bi daminɛ ni bugurijɛ bilali ye an tew kan. I bi bugurijɛ bila i te kan mercredi de cendre don wasa k'i majigi Ala ɲɛkɔrɔ. O ye majigili tamasiyɛ de ye. N'i y'a lajɛ Bibili kɔnɔ, kira Jonasi taara duguba kɔnɔ ko Ninive ka taa nimisili kuma fɔ u ye k'u ka nimisi u majigi Ala ɲɛkɔrɔ ani u sɔnna u lada ka daminɛ bama la fo ka na jigi fantanw la. U bɛɛ y'u yɛrɛ majigi Ala ɲɛkɔrɔ k'u da bugurijɛ la. An bɛ bugurijɛ min da an tɛ kan mercredi de cendre don, o kɔrɔ ye o de ye k'an yɛrɛ majigi Ala ɲɛkɔrɔ ka masɔrɔ adamaden tɛ foyi ye i danba kɔ. Wala, i ye bugurijɛ de ye ani i fana bi segi ka kɛ bugurijɛ ye don dɔ. I ka sɔn k'i yɛrɛ majigi i danba Ala ye, o ye koba de ye. Ayiwa, nafa jumɛn b'a la chrétienw bolo? Chrétienw bolo waatiba de don. An bɛ ko damadamanin gɛlɛya an yɛrɛ ma ani ka a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. O fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn de ye? O ye yɛrɛmajigi ye. Min bi da o kan o ye delili de ye, ka Ala deli a waati la. I k'i jija Ala delili kan kuma bɛɛ. O ye koba de ye. O de b'a to i ni Ala bi to ɲɔgɔn bolo ani i fana i bi dubabuba sɔrɔ. A sabanan ye mun de ye? I ka i tɛgɛ foni danaya kɔnɔ. Setanw minnu bi se i ma ani i yɛrɛ ɲɛ bi minnu ye u mago bɛɛ dɛmɛ la. I ka se k'u dɛmɛ. Hali min fɔra Bibili kɔnɔ, i kini tɛgɛ kana dɔn i numan tɛgɛ bɛ ka min kɛ. O kɔrɔ ye ko i bɛ u dɛmɛ sutura la Ala yɛrɛ jati kama. Ani a laban o ye solidarité ye. An ka dɔrɔgɔ ɲɔgɔn na, diɲɛ kalayalen bɛ. An ka se ka bɛn ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ani ka ko to ɲɔgɔn ta la. I ni i chrétien ɲɔgɔn ani i ni sigiɲɔgɔn, aw bi to ka sɔn ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn bɛrɛ bɛrɛ, ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ wasa ni bɛn bɛ yɔrɔ min, ni hɛrɛ bɛ yɔrɔ min,